kono. Jeli Sare. Basi tila. Ha? Cɛ ma dɔn I ka teli bi. Ko n ka ji de banna n ye bidon de ta n ko n bɛ don nɔrɔ n balila k'i jɔlen. Wallahi zigiri kɔnɔ. Ko mun bɛ ne dala bi ni e tɛ maa si tɛ se k'a ɲɛnabɔ. Ala kan k'a ɲɛnabɔbaga ye. Ni jeli bɔra wele ka dɛsɛ telefɔni na n tɛ k'a sɔrɔ. O tuma an k'an sigi. An ka nin kuma kɛ yan sa. An k'an sigi. An k'an sigi. Ayiwa an k'an sigi an ka. Cɛmɔgɔ i kɔni bɛ Kajawara dɔn. An jatigimuso ye. Sɔgɔmadɛn na ale de ye ne wele. Ne taara a sɔrɔ a fɛ yen. A ko ne ma k'u ka tɔn kan ka cɛ bɛn. Ale de b'u ka wariw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Aw ɲ'a kuma mɛn musow daminɛ. Hali o don ko Ciyatuba taara a kuma fɔ yen k'u ka tɔn cɛ. K'u ka tɔn a y'a kuma fɔ. Kajawara de 80,000 ta ka di ne ma. Ko ale bɛ retard la dɔɔni ko ne ka taa wari di tɔn cɛyɔrɔ la. Ne de fana ye wari minɛ. E yɛrɛ b'a dɔn an jatigikɛ bɛ ale Bamako la Bayan Jayi. Bayan Jayi. Ne taara n ko n bɛ taa foli bila Bayan Jayi la. Ja ale Bamako man ɲi. Ne bɔra ne ye n tɛgɛ don kun ne y'a sɔrɔ 80,000. Safurulayi. Jeli Sare. 80,000 o tɛ dɔrɔmɛ 80 ye dɛ. Zigiri kɔnɔ ne kɔni b'a fɛ k'a f'i ye de i k'a kɛ Ala ni kira kama i k'an dɛmɛ nin ko in na solution min b'a la i k'o fɔ an k'o ɲɛɲini. Jeli Sare nin ye kojuguba kɛlen ye dɛ. Ni tile in na 80,000 nka ɲamakalaw tɛ dɛsɛ ko la. Ne kɔni e bɛ sa yɔrɔ min na ni ne ye hɔrɔn ye ne kan ka toli. Nin ma tunu I kelen bolo koyi. A ma kɛ ne ye dɛ nka a b'i n'a fɔ a tununa an bɛɛ bolo. An kɔni an bɛ fɛɛrɛ kɛ de. An bɛ fara ɲɔgɔn kan. An bɛ taa komi an jatigi don. N'an y'a fɔ a ye n'a kɛra Ala dɔnbaa sɛbɛn ye. O la a n'a to ten. Zigiri kɔnɔ n'o kɛra a bɛ diya n ye dɛ. An ka taa. Sinon ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a fɔ n ka taa karamɔgɔ Wɛnsɛn fɛ yen u ka fɛn dɔ kɛ pour que nin ko in na. An ka taa. Jeliw ka ko ka nɔgɔ. A ka nɔgɔ bidon yɛrɛ an k'o to yan fɔlɔ n'an taara n'an kɛra sigifɛn b'a la. Ayiwa zigiri kɔnɔ ne ye n dɛmɛ nin ko in na. Non min dɛmɛ. O kɔni Ça va. Fatim yɔrɔ y'a daminɛ yɔrɔ e bolo diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ ma deli ka pari ta ni e tɛ wa mɔgɔ ma deli ka don pari la ni e tɛ. Ne y'a jateminɛ namɛba ye namɛ fɔlɔ ne y'a jateminɛ ni pari bɛ ni e de kan ka pari cɛ don o don I b'a ye I bɛ mɔgɔ la kalaya ka sɔrɔ mɔgɔ ka juru bɛ kɛ e la e bɛ se k'o sara. Kana na manamanakan fɔ ne ma dɛ kana manamanakan fɔ ne ma ne y'i ka wari di Jeli Sare ma a ka taga n'a ye. Mun b'a sɔrɔ yen nɔ k'a ka t'i a ka taa n'i ka wari ne bɛna wuli sa ne bɛ taa sɔrɔ yen nɔ I bɔ ne da la I ka ne to yen nɔ sa o ma pari fɔlɔ la e de la e mun ko sugu daminɛ tɔ la den y'a dɔn k'a bɛna pari cɛ a bɛ ko nege bɔ mɔgɔ la de ka sɔrɔ a yɛrɛ tɛ pari sara normal la ne don muso ɲuman de Jeli Sare ne nalen don barikati de wala kame Kajawara de ma kɔnɔ wara dɔw bɛ kungo kɔnɔ nka wara min bɛ so kɔnɔ n'a tama se so kɔnɔ ma o de ye Kajawara ye ani wele ka Kajawara bi wele jatigi min ka fɛn min tunu maa bolo n'a bi ja kɔ n'a ti kɛ kungo ye o de ye Kajawara ye Jeli Sare o kana kasi man ɲi kana kasi Kajawara tanu bi fɔ la dunuya na Jeli Sare kana kasi dɛ zigiri kɔnɔ namu a fɔ Kajawara ye
ko jeli sare ko a ka muɲu ye dɔɔni Kajawara sigi endi joli mana ayi sigi foli tabolo de zikiri kɔnɔ anw bɛ wara dɔɔni kungo kɔnɔna de nka kaja min filɛ n'i y'a ye maaw ye wara da la bilahi a b'a la ka kobaw kɛ faso kɔnɔ zikiri kɔnɔ namu kaja wara ye fonisire ye ni ma bɔra foli ye ni ni tala ni ma kasi o b'a yira i tɛ foli valeur dɔn zikiri kɔnɔ namu kaja wara a bɛ se ka nafolo mugu d'e ma 50,000 100,000 n'a tunna e bolo walahi a bɛ ja kɔ fonisere don zikiri kɔnɔ ne ye foli to i bolo mɔgɔ caman bɛ tanu diɲɛ so sigi la bi i ka dɔn olu ni tanu man kan kaja wara tɛ ni tanu ka kan e ye kaja wara min wele e ala kaja wara a min wele i ka dɔn kaja ni wele ka kan e wara yo sokɔnɔ wara ko don nka anw ka tɛ kungo wara ma kaja wara an nana bui la zikiri kɔnɔ namu a fɔ kaja wara ko kalannen kɔnɔ bolo 2 b'a fɔ a ye kaja wara a bolo bɔ a kɔ zikiri kɔnɔ namu est-ce que kaja wara bɛ sɔn ka yafa ne jeli sare ma wa a bɛ yafa i ma zikiri kɔnɔ ne y'a sɔrɔ ne de ye fɛn kɛ aw ye ne bɛ yafa deli aw fɛ ma fɛn kɛ aw ma yafa ne ma mais n'a y'a sɔrɔ aw de ye fɛn kɛ ne la walahi ne yafalen n'aw ma ne m'a f'i ye wa walahi ne yafalen n ko n'a nana n ko hɔrɔn min don a bɛ yafa ayiwa zikiri kɔnɔ nin yɔrɔ la n bɛ sogo tumanjan f'a ye soma jobi konale masa mamare kalabi bo Allah jeli sare dafle sa kaja wara ne bolo 2 bɛ ko ye Allah sa Aisa kano ke sa sare kano ke sa ne ka jeli de ni te fɛ k'aw ye kasi la tan tɔ wallahi mun Allah Aisa bali sa zikiri kɔnɔ mun de kɛra aw tɛ ka fɛn fɔ ne ɲɛna o kasi kun ye jumɛn ye a ye dɔ fɔ n ye sa jeli sare a ɲɛfɔ ala la ilaha maaw bɛ fɛ ka ne faga de ya zikiri cɛbɔ a ɲɛfa ye a kana na nin kɛ sa Aisa a bɛ na ne yɛrɛ la kasi sa kɔnɔ mun de kɛra Sara tɛ ka fɛn fɔ ne ye e fana tɛ ka fɛn fɔ ne ɲɛna a ye dɔ fɔ n ye n bɛ min faamu sa kasi kun yɛrɛ ye jumɛn de jeli sare a ɲɛfɔ jeli sare mun de kɛra kaja wara mun na bɛ ka ne kunkolo sufiya wallahi zikiri kɔnɔ ne de ka ci fɔ e ne darila k'a f'i ye a ɲɛfa ye kɛ k'a fɔ awa fɔ Muhammadu Nasirali Allah tana Allah ne bi deli ne bodi aw filɛ la si m'aw fɛ ni si a kɛra cogo di Allah boy ayi e jɔ sa o dabila sa i Allah a bɛ ka bugu mɔ yɛrɛ ne la e k'i sigi e ka ɲamɛ a ye k'i sigi ba e k'i sigi zikiri kɔrɔ wallahi 50,000 o tɛ dɔrɔmɛ 50 ye o tɛ dɔrɔmɛ 80 dɔ ka 50,000 de tun n'aw bolo jeli sare a ko k'a yafara a fɔ mun de kɛra sare e Allah kere ɲɛ bɛ kɛ bugu ye sa nka mɔgɔ bɛ nin kɛ yan i na la cɛ o kɛ bugu ye tan ne terikɛ bɛna taa kaso la jumɛn bismillahirrahmanirrahim
مالك يوم الدين Aïssa, kana sɔn ni masa jigin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Ne ko mun de kɛra? Mun de kɛra? Ne bɛ taa. Ne bɛ taga. Ne bɛ taga dɛ. Ne fasa. kɔrɔ e ka kuma i ɲɛ fama ye Sigiri kɔnɔ mun de kɛra? I bɛ yafa n ma. Ne yafalen don aw ma o. Ne ka jeli de aw ye. Ni ne ma yafa ma, n bɛ yafa jɔn ma? Sisan jeli Sare Awɔ. I yɛrɛ b'a dɔn ne kɔni terikɛ Awɔ. wala an de bɛ yala ɲɔgɔn Awɔ. a nana i fɛ yen waati dɔ la o Awɔ. jeli Sare ma bɔ e fɛ yan. Awɔ fo ne fari wari d'a ma n k'a ka taga. zikiri kɔrɔ kuma ɲɛfa ye kɛ An ka taa kɛ e kuma kun tigɛ o. E y'a d'a ma yan. Awɔ ne fari wari d'a ma n k'a ka taga. Komi an jatigi dɔ bɛ yɔrɔ min na Awɔ. jeli Sare tala ye k'an bɛ t'o fɔ. Yɔrɔ jumɛn? Allah ale de bɔ Ale de b'a kɔnɔ. o bayan jayi. Awɔ. Allah. Kasi dɔ bila i ka kuma kɛ. Ma fɔ Ne kan ka bɔ de, n kan ka taa ci la de. jeli Sare de tala bayan jayi. Awɔ. A bɔla yen sisan e ye min d'a ma. Ne ye min d'a ma. Awɔ Jumɛn? e ma d'a ma k'a ka taa n'a ye. Fari wari ya? Awɔ Awɔ ne ye Fatimi ka wari d'a ma. o wari tununa. I joli e ko jumɛn? A ye kasi dabila sa. Jeliba a ye kasi dabila sa. E ko jɔn ka wari tununa? A ye jɔ e ko jɔn ka wari tununa? Ne ma fɔ wari. Ne ko n ye min d'a ma o de buruna ko. Ne ye wari de d'a ma o. Buruna. Kajawara fo ni e yafara de ma walayi Kajawara cogoya foyi t'an bolo walayi an minɛ i kan k'i ka jɔ ye walayi bilayi ni minɛ nɔgɔ min b'i bolo a da ma an k'a kun E fini nɔgɔw tɛ dugu la i k'u labɔ. Kajawara an bɛ baara k'i ye san kelen E jɔ ne ko e yɛrɛ ka nafigi diya kasi kun. Est-ce que ne ye e de di yan? Jeliba a datigi manamana-kafo dabila a ye manamana-kafo dabila aw ka wari di ka na pari wari de don Fati bɔra ka wolo a bɛ ka diɲɛ kuma sugu bɛɛ fɔ n ma a ye pari wari di ka na aw ka manamana-ko dabila n na an tɛ Afiriki la k'aw bɛna pɔsɔn dafiri kɛ ne la yan dɛ an tɛ Afiriki la dɛ haya a ye wari di ka na aw ka manamana-ko dabila. wari kɔni tɛ ne bolo sisan a walayi a jigiya tɛ ye ne b'a dabɔ a kama zɔnw de y'u tɛgɛ don ne kun otogari kɔnɔna Zɔn dɔw tigɛ don e pɔsi kɔnɔ wa? U ma foyi ta bilen o kɔ wa? a ne ka telefɔni walayi Aw bɛ tiɲɛ dɔn aw tilala aw ka jeliya n'aw ka sigiridaw la fo ka n'a tɔ kɛ yurugu yan fo ka n'a tɔ kɛ suyɛli ye ne ta tɛ suye dɛ. Ala e yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ Ala i bɔra la Ala de y'a kɛ la Ala de y'a kɛ la a datigɛ ka wari datigɛ n'i ka wari datigɛ. Kajawara ka bɔ ne ka yafa. A tigiya tɛ a tigiya bɛ ne de ne ta tɛ wari fo pari wari a don bolo. Kaja Ala. n bɛ taa ɲini jatigiw ayi ka n'i cɛsiri N'i t'a don a ma k'a kana cɛsiri Ala ma a b'i deli Kajawara Kajawara Ala ni kira kama Kaja ne tɛgɛ fila bɛ kɔ ye Kajawara a tigɛ nafili diya bɔ ne la nin ye a don bolo wari don bolo. Kajawara n bɛ taa jatigiw fɛ n'u ye wari tɛ fɛ n'i ka wari d'i ma. Est-ce que i bɛ ka kuma min fɔ i b'a dɔn i bɛ ka min fɔ est-ce que i b'a dɔn i bɛ ka min fɔ i ka kalabantiya de bɛ ka bɔ ne kan i y'a mɛn wa n'i ka wari don bolo mun de bɛ yen n'i ka wari don bolo. Ala e bɛna ne bɔ nin a fɔra aw ɲɛna ko 80 ye dɔrɔmɛ 80 de ye ou bien a fɔra aw ɲɛna ko 80 ye dɔrɔmɛ 80 de ye. ne manamana ko la aw ka molibaliya n'aw ka yurugu a tɛ kɛ ne la dɛ a tɛ kɛ ne la dɛ aw dogo nin n'aw ko baw Jeli Sare ni don bolo Jeli Sare fo ni ne tora ka taa n ka sɔgɔmada mun ni tɔ d'i ma sinon Ala. I tɛ bɔ n ka so wa n'i ka bɔ n ka so e ni ne de don wa
sare wari digana ni ka wari digana ala kama kana na kulukoro la toro sa kana kulukoro la toro wari digana Allah taala ya Muhammadu ya Allah nabi deli aga Allah aga Muhammadu ala de akila wari digana te ne terika mina tambula ne terika mina tambula wallahi atita wula teme ni ka teme ne ma wardi ka jawara ya fama sa